Nifa production jabaran filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka folibaw bɛɛ aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ni y'ale sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bougader Magasuba a y'aw bisimila. An ka bi kunnafoniw na an donna kɔnɔ an ka bakurubaw olu bɛna kɛ anw yɛrɛ fɛ yan dolantan minnu bɛ anw fɛ n'o ye an ka musolakaw ka championnat n'a bɛ wele ko football féminin o tile duurunan jaabi ani o jɔyɔrɔ ko olu b'an bolo n'an bɔr'o la fɛn min ye an b'a fɔ tuguni an ka championnat de district n'o ye deuxième division dolantanw ye olu tile fɔlɔ jaabi o dafalen fana b'an bolo ani tournant bɛ ka kɛ anw fɛ ni a tournant ye Memorial Fɛ Salifu Gawusu Jara an bɛna an da don o tile sabanan jaabi ani dolantan dɔ kan ka kɛ an b'olu fɔ o kɔfɛ fɛn min ye CHAN ye Alizerikaw fɛ ale daminɛra Mali ye labɛn minnu kɛ o kuru kara an bɛna kuma o kan k'a kuncɛ fɛn min ye Europe kɔnɔna na kunnafoni minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kan an bɛna an da don o la ni nin y'an dokan ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ la an kun y'a fɔ cogo min na an ka bi bakuruba fɔlɔ o bɛna boli an ka musolakaw ka sennadolantan kan n'o ye championnat national du Mali football féminin ale tile duurunan dolantan olu jaabi b'an bolo kɔrɔ yan Super Lion Reali musow ye sebaya sɔrɔ ale ka 2-1 AS Mandé ni Isufasi dɛsɛra ɲɔgɔn na bana 1-1 fɛn min ye AS Momo Centre EFC tagamara ka sebaya sɔrɔ ale ka 2-1 AS Sudubaba ale cira Amazon Commune 5 fɛ 7-2 fɛn min ye Tigres de Kayi AS Police fɛnɛ y'ale ci 5-0 o kɔfɛ Badenya FC Entente ye sebaya sɔrɔ ale kan 4-0 n'i ye o jɔyɔrɔ ko lajɛ tile 5 kɔfɛ an b'a fɔ poule A la AS Real ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la a ye kuru 13 sɔrɔ Super Lion bɛ tugu a la jɔyɔrɔ filanan na kuru 12 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Centre EFC bolo kuru 10 jɔyɔrɔ naaninan o bɛ AS Mobo bolo kuru 6 fɛn min ye jɔyɔrɔ duurunan o bɛ AS Police bolo kuru 3 a bɛ kuncɛ ni Tigres de Kayi ye dolantan 5 kɔfɛ kuru 0 b'ale bolo. N'an bɔra yen an bɛ taga poule B la an b'a fɔ AS Mandé ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 13 Isufasi bɛ tugu ale la kuru 13 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Amazon Commune 5 bolo kuru 9 jɔyɔrɔ naaninan o bɛ AS Sudubaba bolo kuru 4 fɛn min ye AS Entente ale bɛ jɔyɔrɔ duurunan na kuru 4 a bɛ kuncɛ ni Badenya FC kuru 0 o bɛ ale bolo. N'an bɔra o kɔnɔ hali bi an bɛna an ka deuxième division dolantanw na Bamakɔ kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko district de Bamako o dolantanw tile fɔlɔ an b'a fɔ fɛn min ye FC Danaya ale ni FC Jara olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 FC Bajan AS Guerrier ye sebaya sɔrɔ ale ka 4-1 Asom ale ni Azi olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 Derby Académique ale cira FC Siamansi fɛ 3-1 o kɔfɛ FC Cosmos FC Alaye fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ ale ka 1-0 fɛn min ye AGSK ale ni Soleil d'Afrique dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 Africa Foot ale ni FC Craf Africa Foot ye sebaya sɔrɔ ale ka 3-1 fɛn min ye CSB ale cira FC Lakika fɛ 1-0. N'an bɔra yen komi an bɛ CHAN kɔnɔna na an ka tɔnw bɛ labɛn na o labɛn dɔw bɛ ka kɛ fɛn min ye joliba ale ka terrain na an b'a fɔ tournant dɔ dalen don ni tournant tɔgɔ ye Memorial Fɛ Salifu Gawusu Jara o tile sabanan programme ani a jaabi dɔw sɔrɔla an b'o da o tulo kan an b'a fɔ juma tɛmɛnen fɛn min ye AS Black Star ale ni Lafiya Club n'o ye LCB ye olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 AZ FC ale cira fɛn min ye Binka FC fɛ 2-1 dolantan dɔw bɛ nalen kɛ fɛn min ye Club Olympique de Bamako ale ni CS Dugu 7 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ Yele Olympique ale ni AS Krofina olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'an bɔra yen nɔ an bɛ segin ka na fɛn min ye CHAN an b'a fɔ CHAN ale baaraw daminɛra n'i ye nin baara ninnu yɛrɛ lajɛ ni fiɲɛ cira bɛɛ bolo b'i kun donni na an bɛna Bamaliba ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan an b'a a jate minɛ fɛn min ye an ka dege karamɔgɔ n'o ye Nuhu Jane a ye danaya da dolantana minnu kan olu filɛ jɔkɔlɔsiba o ye maa 3 ye fɛn min ye Germain Berté Ngolo Traoré Abubakar Dumbuya o kɔfɛ an ka kɔfɛmaa olu ye maa 8 ye i bɛ Ismaël Bamba sɔrɔ yen ka Ousmane Diallo sɔrɔ ani Mamadou Diaby fo ka se Barou Sanogo ani Sulemani Kulubali Ahmed Jomande Emile Kone Mamadou Dumbuya an ka cɛmancɛlamaw sa olu fɛnɛ ye maa 8 ye Ali Dese Sissogo Nankoma Keita Umar Kamara Fadi Kulubali Makan Samabali Cheikh Keita ani Musa Kulubali o kɔfɛ ɲɛfɛmaw olu bɛ bɛn maa 7 ɲɔgɔnna ma i bɛ a jate minɛ fɛn min ye Mokhtar Sise Brehima Sidibe Hamala Jagite Sada Diallo Amidou Sinayogo Ousmane Kulubali Djibril Kulubali
ani Musa Kone. Nunu cɛden 26 an ka dege karamɔgɔ a ye a sɔnni sigi nunu ne kan ka taga n'u ye. U tun bɛ labɛn na Tunisikaw fɛ yen. I bɛ a jateminɛ fɛn min ye an ye dolantan damadɔ kɛ. Dimanche tɛmɛnen Mali ni Uganda ye ɲɔgɔn sɔrɔ o dolantan banna 0-0. O kɔfɛ tarata don Mali ale ye sebaya sɔrɔ RDC ka 1-0 Kanangolo. Celu kelen min donn'o kɔnɔ o donna fɛn min ye Makan Samabali fɛ sanga 19 wagatiw la. Fɛn min ye juma tɛmɛnen sa Mali ale ni CS Sheba olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o dolantan banna 0-0. An bɛ to hali bi CHAN fɛnw na an b'a ye Alizerikaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ CHAN yɛrɛ baaraw daminɛra dɔgɔkun nin kɔnɔ. O baara fɔlɔ mun kɛra an b'a fɔ Alizeri ale ni Libi de tun bɛ ɲɔgɔn na. Dolantan nin kɛra dolantan gɛlɛmanba ye. Premier mi-temps yɛrɛ ale banna 0-0. An b'a fɔ fɛn min ye deuxième mi-temps bɛ dayɛlɛ ka sanga damadɔ kɛ sanga 57nan wagatiw la. Alizeri ale bɛna penalty min sɔrɔ penalty min n'a bɛ kɛ erreur défensive ye ka taga Libikaw kanu na. O kɔfɛ Alizeri bɛ o celu dɔw bɛ kɛ 1-0. Celu nin yɛrɛ donna fɛn min ye Mayusu fɛ a y'a don sanga 57nan na. O kɔfɛ dolantan minnu bɛ nalen an b'a fɔ Ethiopie ale ni Mozambique bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. RDC ale bɛ Uganda bisimila. Côte d'Ivoire ni Sénégal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Maroc ale ni Sudan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Fɛn min ye Madagascar ale bɛ Ghana bisimila. Ba Maliba tɛnɛndon an yɛrɛ bɛ don dan na. Mali ni Angola bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Cameroun ale ni Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Nin dolantan ninnu bɛɛ jaabiw a bɛ u sɔrɔ an ka jɛmukanw kɔnɔ ni Ala ma baasi kɛ. An bɛ to hali bi fɛn min ye an ka kunnafoniw na an bɛna an ka samatasɛgɛw yɛrɛ ka kunnafoniw na ni o ye an ka aigliw ye. An b'a fɔ Belgiquekaw fɛ yen nɔ olu ka tile 20nan dolantanw tun bɛ nin wagati in na mun ye KVC Westerlo ale tira 2-1 o balontan yɛrɛ kɔnɔna na n'i y'a ye an ka cɛden bɛ yen ni ale tɔgɔ ye Nene Dorgeles an b'a fɔ a ye celu 1 sɔrɔ ka don nin dolantan na a ka équipe ka celu 1 yɛrɛ ale de y'o don. O kɔfɛ fɛn min ye match amical belebele tun labɛnnen don Bayern ale ni Red Bull Salzburg fɛ an b'a fɔ dolantan nin banna 4-4 an ka cɛden tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Segu Koyita ale yɛrɛ ye a ka tɔn ka celu fɔlɔ don na o donna sanga 17nan wagatiw la. An bɛ taga Angleterre an b'a fɔ olu ka Ligue Coupe quart de finale dolantan tun bɛ yen nɔ. Fɛn min ye Southampton ale ni Musa Djinapɔ olu tun bɛ ka Manchester City bisimila. Dolantan banna 2-0 ka taga Southampton kanu na. Wa an b'a fɔ Musa Djinapɔ ni dolantan yɛrɛ fɛnɛ la ale ye a ka équipe ka celu 2nan don celu mun ni a donna sanga 28nan wagatiw la. Celu ni ɲana kosɛbɛ. Celu ninnu b'an bolokɔrɔ an b'a fɔ an ka taga lajɛ. O tɛmɛnen kɔ an b'a fɔ dolantan nin yɛrɛ kɔnɔna na Musa ale taara k'a kɛ ɲɔgɔn ye tɛ ɲɔgɔnmandan ye n'a bɛ fɔ a ma ko homme du match nin dolantan kɔnɔna na. O kɔfɛ an bɛ taga Faransikaw fɛ olu ka tile 18nan dolantanw na Lorient ale ni Monaco tun bɛ ɲɔgɔn na. Lorientkaw fan fɛ an ka cɛden bɛ yen nɔ n'o ye Ibrahima Kone Ibara. Fɛn min ye Monaco fan fɛ an ka cɛden wɛrɛ bɛ yen nɔ n'o ye Mohamed Kamara camancɛ. An b'a fɔ Ibara ale donna sanga 85nan na. Camancɛ ale ye dolantan nin bɛɛ tan wa fɛn min ye a ka équipe ka celu fɔlɔ ale de ye o passe décisif kɛ Monaco fan fɛ. An ka dolantannaw ka kunnafoni na bi an bɛ o kuncɛ fɛn min ye Tottenham Angleterrekaw fɛ yen nɔ. An ka cɛden n'ale tɔgɔ Yves Bissouma entraînement na ale kun banara a bɛ tile damadɔ bɔ nka nin wagati in na seginna ka na a ye entraînement daminɛ a ka équipe fɛ. N'an bɔra yen an bɛ taga nansara la. N'an tagara nansara la an b'a fɔ fɛn min ye u ka yɛlɛma dolantanw na jaabi dɔw bɛ yɛlɛma ninnu kɔnɔna na. An b'a fɔ o fɔlɔ ye fɛn min ye Atlético ale ni FC Barcelone olu bɛ dolantanna dɔ ka ko kuma la nin wagati in na n'a tɔgɔ ye Memphis Depay. Atlético olu ye proposition dɔ kɛ Barça ye proposition b'a jira k'a fɔ Memphis k'u ka ani Thomas Lemar falen ɲɔgɔn na nka Barça ma sɔn o ma. Barça kɛlen don ka nafolo de ɲini u fɛ nin wagati in na. Wa fɛn min ye Argentine ka denmisɛnnin fitinin bɛ yen nɔ ni a si bɛ san 18 na a yɛrɛ bɛ Argentine nin wagati in na nka a kan ka na Barça ka équipe filanan na n'a bɛ fɔ a ma ko Barça Athletic n'o ka denmisɛnninw ka tɔn ye. Cɛden yɛrɛ ɲɛfɛma don bidonna don wa Barça y'a ta a ka contrat bɛnna €1 miliyɔn ɲɔgɔnna ma. An b'a kuncɛ ni nin kunnafoni duman ye ni o ye yɛlɛmaw ye an bɛ taga Dortmundkaw fɛ yen nɔ o kun ye Ivoiriyɛnw ka dolantanna min ta ni ɲɛfɛma don n'a tɔgɔ ye Sébastien Haller ni cancer tilara ka y'a la o kun y'a ka dolantanw najɔ. An b'a fɔ dɔgɔkun nin kɔnɔ a sera ka bɔ k'a ka dolantan fɔlɔ kɛ
fɛn min ye Suisse ka tɔn bɛ ko Bâle o ni Dortmund de ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan bana 6 ani 0 Sébastien Haller yɛrɛ donnen an b'a fɔ fɛn min ye sanga 7 kɔnɔna na a sera ka celu 3 don sanga 81 na sanga 85 na ani sanga 88 na an bɛ dugawu kɛ a segincogo ni Ala k'o kama ɲuman ye. An bɛ to Europe an bɛ tugu fɛ yen nɔ fɛn min ye Espagnol olu ka Super Coupe o dolantanw olu daminɛra an b'a fɔ o demi-finale kɔnɔna na Real Madrid ale ni Valence dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 an b'a fɔ o dolantan kɔnɔna na mun ye tiro biti wagatiw la Real ale ye sebaya sɔrɔ Valence ka 4-3 o kɔfɛ FC Barcelone ale ni Betis Séville fɛnɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o dolantan bana 2-2 fɛn min ye tiro biti kɔnɔnaw na an b'a fɔ Barça ale ye 4 sɔrɔ ka don fɛn min ye Betis ale ye 2 sɔrɔ ni final ban yɛrɛ kan ka taa ni dɔgɔkun nin kɔnɔna na an b'a fɔ Real ale ni FC Barcelone olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Arabie Saoudite kɔnɔna na. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taga fɛn min ye Ligue 1 ni o ye Faransi ale ka championnat ye an b'a fɔ o tile 18nan dolantanw kɛra Lille ale ni Brest dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 Clermont ale ye sebaya sɔrɔ Rennes ka 2-1 o kɔfɛ Nantes ni Lyon dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 fɛn min ye Auxerre Toulouse tagamara ale ka 5-0 o kɔfɛ Ajaccio Reims ye sebaya sɔrɔ ale ka 1-0 fɛn min ye Paris Saint-Germain ale ye sebaya sɔrɔ Angers ka 2-0 ni dolantan na nin kun ye Lionel Messi Coupe du Monde talen kɔfɛ a ka dolantan fɔlɔ kun ye nin wa an b'a fɔ mun ye Paris ka celu 2nan ale yɛrɛ de y'o sɔrɔ ka don fɛn min ye Marseille tagamara tura kan fɛ 2-0 Strasbourg ale ni Lens dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Nice ale ye Montpellier ci 6-1 Lorient ni Monaco olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 n'i ye jɔyɔrɔ ko lajɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Paris Saint-Germain bolo yen nɔ kuru 47 jɔyɔrɔ filanan bɛ Lens bolo kuru 41 fɛn min ye Marseille bɛna jɔyɔrɔ sabanan na kuru 39 jɔyɔrɔ naaninan o bɛ Rennes bolo kuru 34 Monaco bɛna jɔyɔrɔ 5nan na kuru 34 b'a bolo ye meilleur buteur o ye Kylian Mbappé a ye celu 13 don Neymar bɛ tugu ale la celu 11 fɛn min ye Thierry Mofit ale fɛnɛ ye celu 11 don meilleur passeur ye o ye Lionel Messi ani Neymar u bɛ pasi 10 kɛ fɛn min ye Jonathan Klose ale ye pasi 7 kɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛ a fɔ fɛn min ye Faransi yɛrɛ u fɛ yen nɔ u ka tile 19nan o dolantanw kan ka daminɛ ni wagati in na an b'a fɔ fɛn min ye Lens ale ni Auxerre bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Marseille ale bɛ Lorient bisimila Lyon bɛ Strasbourg bisimila Lille ale ni Troyes bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Toulouse ale ni Brest bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Angers ale ni Clermont bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Reims ale bɛ Nice bisimila Montpellier bɛ Nantes bisimila Monaco ale ni Ajaccio Rennes ale bɛ Paris Saint-Germain bisimila n'an bɔra an bɛ boli ka taga Espagne kaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ olu ka championnat dolantanw fɛnɛ kan ka kɛ ni o ye u ka tile 17nan tile 16nan jaabiw o kɔnɔna na an b'a fɔ Elche ale ni Celta Vigo ye ɲɔgɔn sɔrɔ bana 1-0 ka taga Celta kanu na fɛn min Valence Cadix ale ci 1-0 Villarreal ye Real Madrid ci 2-1 Mallorca ale ye Valladolid ci 1-0 Espanyol ale ni Girona dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 fɛn min ye Almeria ale cira Real Sociedad fɛ 2-0 Rayo Betis ale ci 2-1 Séville ale ni Getafe o bana 2-1 ka taga Getafe kanu na fɛn min ye FC Barcelone ale Atletico ci 1-0 Athletic Bilbao ale ni Osasuna dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 n'i ye yen jɔyɔrɔ ko lajɛ tile 16 kɔfɛ FC Barcelone bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 41 Real Madrid bɛ tugu a la kuru 38 fɛn min ye Real Sociedad bɛna jɔyɔrɔ sabanan na kuru 32 Villarreal ale bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 30 o bɛ a bolo ye meilleur buteur o ye Robert Lewandowski a ye celu 13 kɛ fɛn min ye Résolu ale bɛ tugu a la celu 9 Borja Iglesias celu 8 ye meilleur passeur o ye Mikel Merino ale ye pasi 7 kɛ Antoine Griezmann Ousmane Dembélé olu ye pasi 5 kɛ o kɔfɛ fɛn min ye olu ka an b'a fɔ ka tile 17nan jaabiw la an b'a fɔ Celta Vigo ale ni Villarreal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Valladolid ni Rayo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Girona ale ni Séville bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Osasuna ale bɛ Mallorca bisimila Real Sociedad ale bɛ Athletic Bilbao bisimila o kɔfɛ Real Getafe bɛ Espanyol bisimila Almeria ale ni Atletico bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cadix ale ni Elche bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a y'a ye Barça ni Real tɔgɔ tɛ na o tɛ dɔwɛrɛ ye ka sababuya kɛ o tɔn filaw fɛnɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Super Coupe finale la
n'an bɔra yen an bɛ taga italikaw fɛ yen Serie A an b'a fɔ olu ka tile 17nan o jaabi dɔw olu b'an bolo kɔrɔ yan fɛn min ye Fiorentina ale ye Sassuolo ci 2-1 Juventus ale ye sebaya sɔrɔ Udinese ka 1-0 Monza ni Inter dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Salernitana ale ni Torino dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min ye Spezia ale ni Lecce o banna 0-0 o kɔfɛ Lazio Empoli o banna 2-2 fɛn min ye Sampdoria de Gênes ale cira Naples fɛ 2-0 Milan AC ale ni Roma dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Hellas Verona ale ye sebaya sɔrɔ Cremonese kan 2-0 o kɔfɛ fɛn min ye Bologne ale cira Atalanta fɛ 2-1 n'i ye yen classement lajɛ Naples bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 47 Milan bɛ tugu a la kuru 37 Juventus bɛ tugu ale la kuru 37 o kɔfɛ Inter bɛ na jɔyɔrɔ 4nan na kuru 34 ye meilleur buteur ale ye Victor Osimhen ye a ye celu 13 don fɛn min Lautaro Martinez bɛ tugu a la celu 8 ani Marko Aronovic ale fana ye celu 8 kɛ ye meilleur passeur o ye Sergei Milakovic Savic ale ye pasi 7 kɛ Gérard Delofo fo ka se Mario Ruzma olu ye pasi 6 kɛ Philippe Kostic ale ye pasi 5 kɛ fɛn min ye u ka tile 18nan dolantan olu dɔw daminɛra an b'a fɔ Naples ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Juventus kan kunu 5-1 o kɔfɛ fɛn min ye Cremonese ale ni Monza bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Lecce ale ni Milan AC bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Inter ni Hellas Verona bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sassuolo Lazio olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Torino ale ni Spezia bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Udinese ni Bologne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Atalanta ale ni Salernitana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Roma ni Fiorentina bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Empoli ale ni Sampdoria de Gênes olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɔra yen an bɛ taga anglais fɛ yen nɔ fɛn min ye u ka tile 19nan jaabiw la Brentford ale ye Liverpool ci 3-1 Leicester ale cira Fulham fɛ 1-0 Arsenal ni Newcastle dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 Everton Brighton ale ci 4-1 fɛn min ye Manchester United ye Bournemouth ci 3-0 o kɔfɛ Southampton ale cira Nottingham Forest fɛ 1-0 Leeds United ni West Ham olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Aston Villa ni Wolverhampton dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Crystal Palace Tottenham ye sebaya sɔrɔ ale kan 4-0 Chelsea an b'a fɔ Manchester City ale ci 1-0 yen classement jɔyɔrɔ 17 kɔfɛ fɛn min ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ale bɛ Arsenal bolo kuru 44 jɔyɔrɔ filanan bɛ Manchester City bolo kuru 39 jɔyɔrɔ sabanan ale bɛ Newcastle bolo kuru 35 fɛn min ye Manchester United bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 35 Tottenham bɛ tugu ale la jɔyɔrɔ 5nan na kuru 33 ye meilleur buteur o ye Alan ye Europe bɛɛ kɔnɔ ale de ka celu ka ca ni bɛɛ ye a ye bi 21 don Harry Kane bɛ tugu a la bi 15 fɛn min Ivan Toney bi 12 o bɛ ale bolo meilleur passeur o ye Kevin De Bruyne ale ye pasi 9 kɛ Bukayo Saka pasi 6 Christian Eriksen pasi 6 Alex Iwobi pasi 5 olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ fɛn min ye u ka tile 20nan dolantanw Aston Villa ni Leeds United bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ Manchester United Manchester City olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Wolverhampton ni West Ham bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Nottingham Forest ni Leicester bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Brighton ale ni Liverpool olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Everton Southampton olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Brentford ni Bournemouth bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Chelsea ale ni Crystal Palace bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Newcastle Fulham olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tottenham ale ni Arsenal olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an ka bi kɔfɛ kunnafoniw kuncɛ Alimaɲikaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ olu ka tile 16nan dolantaw kan ka daminɛ mais a bɛ daminɛ fo janvier kalo tile 20 kɔnɔna na Red Bull Leipzig ale ni Bayern de Munich olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ fɛn min ye Eintracht Francfort ale ni Schalke bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Bochum ale ni Hertha Berlin bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Union Berlin ale ni Hoffenheim bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Wolfsburg ni Freiburg bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stuttgart ale ni Mainz 05 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cologne ale ni Werder fɛn min ye Dortmund ale ni Augsburg bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kuncɛ fɛn min Mönchengladbach ale ni Leverkusen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ classement Bayern bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 34 Fribourg bɛ tugu a la kuru 30 fɛn min ye RB Leipzig kuru 28 Eintracht Francfort kuru 27 o kɔfɛ yen classement des buteurs o bɛ Christopher Nkunku bolo ale ye bi 12 don Marcus Thuram bi 10 fɛn min ye Nicolas Fulkuru ale fana ye bi 10 don fɛn min ye meilleur passeur o ye Randal Kolo Muani ale ye pasi 9 kɛ Alassane Pléa pasi 7 ani Dominique ale ye pasi 7 kɛ
Voilà, nin de bɛ kɛ sababu ye bi k'an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka wagati wɛrɛ yira an na aw k'an bɛn